Yangaw yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma. Voilà, anya jirala ka fambe kuchala bi ni wati na amena krofo lase mamima we chakeda e misigilembe jamana ere chwala kuchala mara konna neno munu ga baranya shilimbe ni ko yakubali ma kuchala konna no agence nationale des énergies renouvelables et des bioénergies a do nyogongono o anerbe bi ama nyama ka ci den kren bambula no e monsieur jara ni nyakuma ikwani jamu ne togo polenjara o bentley jara bibe aka nyama ba no e directeur général iba ale twala ni kenen kayno am sika do hakilna ni soja juma bila ani baran awa yetugo de hakilna juma ba awla akula ini ce ika nyin kalila donc anga nyama ba yambla kana SNV ani kuchala producteur non demain technologie de la min be wele ko biodigesteur ko finteni dingue nogor finteni dingue be akote donc anana o baradila pour que population ka a nyendo on va mi wele to kana ko visite guidée, c'est-à-dire ka mo wele kana technologie yirawla ka explication duma abesi kana famille moye voilà anana o hukum de kono ko e ayi to di hakilna jumen bawla kula hakilna bimbana o ka d'abord ka technologie vulgarisée mo be ka se ka a nafa don folo ni nafa dona mo be se ka douala chukomina pour que o ka hamina ko be se ka nyanabo hamina ko e mi par exemple amba don sisan logoteke ka cha donc technologie abesi ka nani solution et pour que ko ka do bola parce que la technologie besi ka gazi produit donc gazi obesi ka utiliser ka toblike donc no sorola logoteke chama be bola donc afana nafa e mi ka boko sobe senekala nunu bolo o ka nogo en frafi nogo ko soro ka ke anga forola donc no fe no nyinabora obesi ka anga foro ire ka soroli ko chaya pour que jamana ka bo de ngoro siratigɛ fɛ i bɛ se ka wele jumɛn lase kucala cikɛlaw ma yasa baara in bɛ se ka taa ba la cogo min. bon an kɔni bɛ min ɲini parce que an b'a dɔn ko kucala ye sɛnɛ kɛ yɔrɔ ɲuman de ye donc an ka technologie an bɛ mɔgɔw wele paysan ani cikɛla bɛ u ka na technologie n'u ma min faamu a ko kan u ka na ɲininkali kɛ fɔlɔ ni explication d'uru ma o bɛ se ka technologie ni adopter ka kɛ u yɛrɛ kɛ fɛn na o yɛrɛ ka foro la a bɛ se ka nafa caman lase u ma donc an bɛ autorité locale fana wele u kan dɛmɛ o baara la an balima tebe seri fila la kɛbagaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an y'a jira u la k'a fɔ bi an bɛ munumunu salon na kucala ka sanga ni fɛn min ye SNV u ka hakilina dɔ ye hakilina min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw ha ka ja fɔ ka se gwabugu donso ma gwadonnaw ma kɛrɛnkɛrɛnya min bɛ tali kɛ dɔgɔ u ka se ka dɔbɔ dɔgɔ jenita la u ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na bi an filɛ cɛso tɛ de Ncheso amen Ncheso anamba balimamuso no ye kulwalmuso ye gwabugu donso don amba ini nyankuma so mo bon ko chala ko akene aka demba yo bedo ti bashi feta malatan lutigini ludon ba kene babi fo bashi ten yare la malatan anyambala ka fo ibika mafina ikeleme ka labon be sabati kini fle na fle ara totoro an ana besa ka antige do ala i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye fɛn fili bolo na ni gazi ko in u ye gazi in fɛngɛ ka na anw fɛ yan a kɔni kɛra lafiya dan anw fɛ a ye belebeleba de bɔ an ka dɔgɔ jenita la i n'a fɔ an tun bɛ dɔgɔ min jeni fɔlɔ an kɔni t'o jeni bilen a lafiya ka bon i b'i labɛn cogo bɛɛ la ka don gabugu kɔnɔ sisi t'i sɔrɔ fosi t'i sɔrɔ wa i ka dumuni b'i mɔ lafiya la a kɔni nɔgɔyada dan don donc fɛn in nalen a ye aw lafiya kosɛbɛ a ye dɔ b'aw ka dɔgɔ ɲinita la wa aw bɛ tobili kɛ lafiya la awɔ a ye belebele de bɔ dɔgɔ ɲinita la i ɲɛ b'an ka dɔgɔsow la dɔgɔ caman b'a la
a ye lafiya de d'anw ma o la tiɲɛ na o yɔrɔnin kɔni a diyala an ye kosɛbɛ parce que lafiya b'a la. o siratigɛ fɛ i bɛ se ka mun fɔ an balaka tɔw ye cɛ so yan nin nɔ halisa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i wakili don nin gazi ko in na yaasa musow bɛ se ka bɔ nɔgɔ la wa degun ni gɛlɛya min b'u kan dɔgɔko nasiraw fɛ o ka se ka bɛn i bɛ mun fɔ musolaka tɔw ye. ne min fɔ muso tɔ ye n'Ala y'a di e ma i fana k'i wakili don a la i bɛ se ka denmisɛnninw fɛn u b'i misi bo don cogo min na walasa i bɛ se k'i ka baara kɛ k'a ɲɛ a bɛ kɛ ni nɔgɔya ye cogo min na ne b'o de fɔ musow ye a bɛ dɔ bɔ dɔgɔje nin t'a la dɔgɔtigɛ yɛrɛ dun man nɔgɔ kɛnɛyaw tɛ fari la. Cakɛda min ye nin d'aw ma n'o ye SNV i bɛ se ka mun fɔ a n'a dɛmɛbagajɛkulu ye. ne ka foli b'u ye Ala k'u bolo min u ka baara la tiɲɛ na Ala ka ɲɛtagaw d'u ma Ala ka nin caman nɔgɔya dugu tɔw fana ye. Welekan laban jumɛn b'i bolo ani folikan. Folikan laban min bɛ ne bolo o ye ka aw yɛrɛ fo dunan minnu y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na anw ka yɔrɔ fɛn in lajɛ yan nɔ n'o ye gazi ye tiɲɛ na an ka foli b'u ye sijan ni kɛnɛya Ala k'o d'u ma Ala ka sirifila taa ɲɛ Ala k'a ɲɛmɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya la Ala ka kulu. An balima TV serifila lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an y'aw ladɔnniya k'a fɔ bi an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ sagalen don ka sanga ni hakilinaba min talen bɛ ka don ba la min bɛ tali kɛ nɔgɔko bunako kan Kucala mara kɔnɔna na ni a hakilina ɲuman bɔra SNV n'a dɛmɛbagajɛkulu la k'a lase cikɛlaw ma bi an b'o kɛnɛ dɔ kan an balimakɛ Tarawele an b'a ka foro kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ kabaforo in a ɲɛlen don kosɛbɛ ka sabu kɛ a ye nɔgɔ min k'a la o kɛra sabu ye ka kaba in bila an bɛ don min ko bi nin lahalaya in na k'a daminɛ juillet kalo tile 5 ka na bila bi la a ti tile 30 bɔ kaba ye ni lahalaya sɔrɔ ka ban o ye Ala tanu ye a ka di n ye aw ka tɛgɛrɛ belebeleba fɔ k'an balimakɛ Jabi cɛ tɛ fitinin fara Jabi ka tɛgɛrɛ kan Jabi nin b'i bɔ wa. K'aw ka bila dan na. Voilà merci beaucoup Jabi so fila bolikɛnɛ filɛ k'a daminɛ Kucala ka na se fɔ cɛ so yan nɔ an ye cɛ so yan an ye forow ye an ye nɔgɔ dingɛw ye an ye gaziw ye an ye fɛn caman ye ko in bɛɛ lajɛlen a sababu ɲuman a n'a makama a n'a wulikajɔ n'a cɛsiri a bɛɛ lajɛlen nunjuru b'aw bolo n'o ye SNV n'a a baarakɛɲɔgɔn n'a dɛmɛbagajɛkulu ye a ka di n ye bi jɛmukan tɔ ti bɛrɛ bɔ nka bamananw ko mobili mana fa cogo cogo k'an mu fo o place b'a kɔnɔ tiɲɛ tɛ mobili falen don kulun b'a fɛ ka se cɛncɛn kan nka ani b'a dakun tɔ tɛ dɔɔnin dɔrɔn a ka di n ye dakuruɲɛ fila nisɔndiyala ani bilasirali la i ko fɔ an ka jɛmukan kun cɛ. Ok an nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que an ka se kɛnɛ kɔnɔ n'o ye foro kɔnɔna ye parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi jamana yɛrɛ sigilen don sɛnɛ kan donc an y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ sɛnɛkɛlaw kan n'o ye farafinnɔgɔ ko gɛlɛya ye surtout an ka dugukolo mana banna donc o gɛlɛyaba bɛ sɛnɛkɛlaw kan n'an bɔra tuguni an bɛna jateminɛ k'a fɔ an ka sigida bɛ ka tiɲɛ ka taa n'o ye lɔgɔtigɛ Kucala mara kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko industrialisation n'o ye usine ko fanga bonyana o kɛra sababu ye ka kungo kɔnɔna yɔrɔ caman bɛ yen donc ka jiriw ban parce que voilà ka jigin kosɛbɛ usine tigiw bɛ lɔgɔ caman tigɛ donc n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ hali Mali kɔnɔ de façon globale i bɛna ye Mali du minnu ka tobiliko sigimɛ dɔgɔko la n'i ye du sigi 100 sigida la a bɛ se du 80 kɔ ma donc o b'a jira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔnɔ globalement an ka lɔgɔtigɛ fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ bi na Mali kɔnɔ dɔgɔ tɔni 7 ni kɔ donc san o san an bɛ k'o de tigɛ ka taa ani hectare 100 ni kɔ jan donc o ye fɛn min n'o bɛ ka jouer kosɛbɛ an ka sigida kan an ka sɛnɛkɛlaw quoi parce que o gɛlɛya bɛ fɔlɔfɔlɔ an ka sɛnɛkɛlaw de la n'o bɔra i bɛna ye k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ fana o jouelen don kosɛbɛ an ka sɛnɛkɛlaw quoi o hukumu kɔnɔna sisan SNV n'o ye a ka projet min bɛ programme n'an b'o wele ko ABC la composante africaine de biodigester ale wulila ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka tila tuguni ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini ka fara an kan n'o ye ANRB agence nationale des énergies renouvelables et des biocarburants an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka tila ka entreprise fara an kan an ka wuli ka se sɛnɛkɛlaw ka tɔnbaw ma n'o ye fédération ye ka ɲɛfɔli k'u ye k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ sɛnɛkɛlaw kan an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka gɛlɛya wuli olu kosɔn an nana ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min n'an b'o wele ko nɔgɔfuntɛni dingɛ nɔgɔfuntɛni dingɛ ye fɛn dɔ don a bɛnnen don an ka sigida ma i ti bɔ n'a ye tubabu na i ti bɔ n'a yɔrɔ si a fɛnw bɛɛ b'an fɛ yan parce que nɔgɔfuntɛni dingɛ misibo de bɛ k'a kɔnɔ wali kelen sɛbo wali kelen lɛ bo donc olu de ye fɛn min ni nɔgɔfuntɛni dingɛ in bɛ o toli k'o funtɛni bɔ donc an bɛ tobili k'o la n'o ye gazi ye donc n'an ye tobili k'o la o bɛ dɔgɔ nɔrɔ bila dɔgɔtigɛba min bɛ yen o bɛ caman b'o la
n'o bɔra tuguni i bɛna k'a fɔ nɔgɔ fɛnɛ denkɛ bɛ kɛ sababu ye fana ka sɛnɛkɛla lafiya parce que an ka dugukolo mana banna an bɛ fɛn caman kɛ dugukolo la a bɛ dugukolo tiɲɛ donc nɔgɔ fɛnɛ denkɛ nɔgɔ farafin nɔgɔ gɛrɛgɛrɛ don donc a larawulila k'a layɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min don a ka ɲi dugukolo ma kosɛbɛ komi yɛrɛ y'a fɔ an filɛ tarawele ka foro kɔnɔ yan a ye nɔgɔ fɛnɛ denkɛ in dɔ ɲini ka k'a fɛ yen donc ka nɔgɔ bɔ k'a k'a ka foro la misali la sisan nɔgɔ fɛnɛ denkɛ min ni ale y'o baara kɛ o ye 4 mètres cube ye donc 4 mètres cube n'i y'a baara kɛ ka taa tɔni 25 ka taa se tɔni 40 ma i b'o sɔrɔ a la san kɔnɔ donc ka nɔgɔ don i ka foro la k'i ka foro labɔ n'a ye o bɔlen kɔ fana n'a ka di ye i bɛ se k'a la nɔgɔ feere k'a kɛ musaka ye ka don i ka denbaya dafɛ donc mun kɔnɔna sisan an ye nin baaraba in labɛn ani entreprise ni ANERB n'o ye agence nationale des énergies renouvelables donc k'an bolo jɛ ka di ɲɔgɔn ma ka na sɛnɛkɛlaw ka tɔnsow la donc ka baara in n'u don fo ka se bi ma donc mun kɔnɔna sisan i b'a ye k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ nɔgɔ fɛnɛ denkɛ musaka bɔ dɔɔni b'a la donc o musaka bɔ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la o ka gɛlɛn cikɛla dɔw ma an ye fɛɛrɛ kɛ fana ka institution de microfinance donc principalement Kucala ani kafo jigiɲɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kafo jigiɲɛ fana jɔlen don sɛnɛkɛlaw jigi kɔrɔ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka nɔgɔ fɛnɛ denkɛ sɔrɔ i bɛ wuli ka se kafo ma kafo bɛ se ka juru don i la i bɛ a juru sara dɔɔni ale bɛ juru don i la i ka nɔgɔ fɛnɛ denkɛ jɔ donc nɔgɔ fɛnɛ denkɛ jɔba o ye entreprise ye Kucala n'an b'o wele ko EMATP donc EMATP de chargé don donc yan Kucala nɔgɔ fɛnɛ denkɛ jɔba la comme entreprise donc ka di sɛnɛkɛlaw ma donc n'i sera kafo ma donc directement kafo ni entreprise fana baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u jɛlen bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kafo bɛ juru don i la entreprise bɛ nɔgɔ fɛnɛ denkɛ jɔ ka d'i ma nɔgɔ fɛnɛ denkɛ fɛn min n'i y'a jɔ i bɛ se ka juru sara hali n'i y'a jɔ i bɛ se k'a juru sara dɔɔni parce que kafo jigiɲɛ bɛ juru don i la ka a ta kalo 6 la ka se fo san 3 ma a bɛ dépend i yɛrɛ fanga cogoya la donc an kɛ mɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ a ko bɛɛ kɔni kɛlen don walasa sɛnɛkɛla bɛ se ka lafiya hali an ye wari minnu kan ka don a da la i yɛrɛ bɛ se ka fangala baara kɛ ka caman bɔ o wari la misali la sisan nɔgɔ fɛnɛ denkɛ de bɛ se i bɛ se ka dingɛ sen ka cɛncɛn cɛ ka gravier cɛ donc o bɛɛ bɛ dɔ bɔ a musaka la donc a tɔ bɛ to dɔɔni min ye n'o wari t'i kun i bɛ se k'o ta kafo la k'i ka nɔgɔ fɛnɛ denkɛ jɔ k'a tɔnɔ bɔ k'i ka foro furakɛ parce que dugukolo tiɲɛni don en même temps lɔgɔ fana k'o nɔrɔ bila ni a gazi ye n'o bɛ tobili kɛ an ka gabugu la o bɛ kɛ sababu ye ka musow lafiya fɛn caman fana la donc globalement n bɛ se ka min fɔ fɔlɔ k'a da kumaw kan o ye nin ye. Tɛkɛrɛ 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 a ye tɛkɛrɛ fɔ cɛsoko a ye dɔɔni fara tɛkɛrɛ kan a bɛ tɛmɛ nin kan a tɛ tɛmɛ nin kan bon sisan ni n ko SNV a b'a fɔ ko nɔgɔ finteni dingɛ ni n tilara k'a fɔ ko SNV a b'a fɔ ko dungafa n bɛ tila k'a fɔ ko SNV a b'a fɔ ko sɔrɔ ani yiriwa o bɛ bɛn an ka taa n'a ye SNV a ma ɲɛ SNV o ɲalen SNV ko dungafa SNV sɔrɔ ani b'an ka segin a kan an ka segin a bɛɛ kan bon kelen n'aw filila la dɔrɔn n b'aw ka ja bila n'aw filila la aw ka ja in b'a bila poubelle kɔnɔ SNV encore SNV ah SNV sabanan SNV merci beaucoup a ye tɛgɛrɛ ba fɔ aw yɛrɛ kun cɛsokaw dan foyi t'aw la a ye tɛgɛrɛ ni fɔ aw yɛrɛ kun merci beaucoup voilà an balima bamanankɛ mɛnnaw TV seri fila matarafabaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bamananw b'a fɔ ko banbali ka ja ti dɔn ka ban bi ka wuli ka se Kucala ka se cɛ soyanni nɔ a sababu ɲuman bɔra SNV u n'u dɛmɛbaga jɛkulu la kana tile kelen masala k'aw fɛ k'aw ka forow lajɛ k'a ye k'a fɔ u ye hakilina min bila sen kan n'o ye nɔgɔ finteni dingɛ ye n'an b'a fɔ a ma ko biodigesteur an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabil alamin baara ɲɛna sabula bamananw ko yeko o ye fɔko ban ko n'i b'a fɛ ka lɛtiri ci ala ma i k'a si sisi fɛ n'i b'a fɛ ka kunnafoni sɛnɛko la k'a lase a seyɔrɔ la i bɛ se Serifula Jabarani so ma a ye tɛgɛrɛ fɔ Serifula Jabarani cɛ a ye fitinin fara an ka tɛgɛrɛ kan voilà merci beaucoup SNV ɲɛmɔgɔw bɛ yan an b'aw fo an ba bɛ yan nɔ Aminata Sireme a ye tɛgɛrɛ ni fa kun a tɛ Aminata ka tɛgɛrɛ a tɛ dɔɔni fara kan Jawure a ka Jawure ka tɛgɛrɛ fɔ ta mara an balimamuso fana ta fɔ a ye tour ma se ma i presse kun
ay dafa ay jabi ta fa ngola ke kulwal ketam sobe ay tigara fo ketam sugum anga entreprise chebabe Diallo ay tigara fo Diallo anga cameraman international sans frontières ay tigara fo bon sisa tigara totora joli mafla bon ay tigara fo baba keta gum min koni nga gelen ni ne jora nga tigara la wa ko be tiene ay tiga ay ntafo voilà merci beaucoup merci kaw fo ka wale nymando cheso ka bela jele fo ka cheso muso ademseni maba ka bela jele fo ka be wale nymando ka SNV mawfo ka unu dememba ka jekulu ka bela jele fo ka ira ambalma TV Sherifla la geba ko la malikono ani maliko ka fo bi aw garsika kera femi ka bo jemu kan ciwara kono mina bena cheso kuchala ori kerani aw ni che akwa nyamadali anako kulumadali ka nyeshi Sherifla jabarani so ciwara ma ori kerani aw kan be ni ala sonama jen watiore wassalam. Merci beaucoup. Anite yanga yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma